tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ nin hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina bɛ a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a shurula ni waati na n'o ye te vert rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan te vert rasul k'a ta Sini forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a jabɛ ɲɔgɔn na te vert rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko te vert rasul bɛnɛfunjilama walima te vert rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple
simple o fana be yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛɲin kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko kɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur perpé i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ mɔpti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do so o ye ale ye san 60 kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi
min ye 49 fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o be frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo-Dioulasso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale ya aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen do u bolo ni waati in na. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. dugutigi ni wari dafara a ye passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la.
an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka foli ta ka ɲɛsin maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bi ye araba ye mars kalo tile 26 san 2025 sunkalo ale fana tile 26 ye bi ye keba bi ye Laylatul Kadiri su ye sɔɔni sa an bɛ tila k'an ka dulokibaw don ka gomiw kan na ka wusulaw ka an kan ka taa yɔrɔ jumɛn an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ an yɛrɛ t'an ka kɛnɛ sigi an yɛrɛ bɛ se ka maaw waaju walima de bon an bɛ se ka fila fila fɔ mɔgɔw ɲɛna nka bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen keba bi ye donba ye hali n'o y'a sɔrɔ maa minnu y'a wulikajɔ n'a ta ka pɛrɛn n'a fɛnw kan n'olu bɛ bi diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na olu y'a kɛ i ko u mago t'a la bi o t'a bali k'a kɛ donba ye 26 mars min ye Musa ka fanga binni ye a san 34 ye bi ye keba laada Asimi Goyita ale ye a latimɛ général d'armée taara yiri feere da min ye monument de l'indépendance monument de mars la min filɛ nin Balabugu pont bɔda la énergie direction ni INPS ni ɲɔgɔn cɛ a taara baara in a y'a latile o kɛnɛ kan nka keba bɛrɛbɛrɛli tɔn parti politique ni mouvement démocratique mɔgɔw politique mɔgɔ si kelen tun t'a kɛnɛ kan hali minnu b'a la k'u bɛ fanga senkɔrɔma don n'o keba a kelen kun tɛ yen a fitinin fara kumaba k'a kelen politique mɔgɔ kelen kun t'a kɛnɛ kan AMSINEM secrétaire général Elhadji Seydou Patrice Dembele ale y'a ka nisɔngoya yira an yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen an na tila ka o da maaw tulo kan Kebaye fana tun bɛ maison de la presse la min ye an ka maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don nɛgɛjuru siraw ka se ka an ka hakɛw dafa o sanfɛla la n'o ye consommateur de téléphonie ye olu ka ɲɛmaa Dr Adama Traoré ale fana tun bɛ kunnafonidila ye walima de an na tila k'an da don la Keba seko ni dɔnko babu ɲɛfɔlɔ min kun sigira sen kan Kulukorokaw fɛ yen an bɛ dɔ fɔ o la Niger kɔni y'a ka transition ban bi Keba sabula olu tun ye sigikafɔ min kɛ n'o y'u ka assise nationale ye o lawaleyali hukumu kɔnɔna na u ye san 5 di u ka jamanakuntigi ma bi ka tila k'a ta k'a kɛ général d'armée ye min ye fanga ye transition ko kuma o banna ni la Keɲabakaw fɛ yen zon kɔkɔlenba 3-6 minɛna muso kelen bɛ u la sanu caman de tun b'u bolo Keba ja olu de bɛ sirada maaw ɲɛ Keɲaba polisiw u y'u tɛgɛ da ni maa ninnu kan sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen warakata maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na k'u t'u sigiyɔrɔ la Keba sisan boulevard de l'indépendance kan mɔgɔw bɔra tuguni ka mobiliw caman natɔ lajɛ Ibusi ye ja mun sɔrɔ an k'o kun fɔlɔ la an bɛ sɔrɔ ka dɔ fɔ a ko kan tilegan in na sisan Ibusi ale tun bɛ o kɛnɛ kan ye Ni ye kɛlɛkɛ minɛnkɔrɔw natɔ ye min ye i b'a dɔn k'a fɔ nin waati na Sangaw ka kan o banna pewu Kucala kan banna pewu Buguningaw ka kan banna pewu Keba Kitata o bɛ sen na Kita yɛrɛ n yɛrɛ kɛra Kitaka ye maaw n'a ɲɛdɔn sini Keba mobili minnu ni bina minnu natɔ filɛ nin ye nin kɛkun ye olu dugu fana bɛ se k'u ka minɛnw sɔrɔ cogo min na kɛlɛ a taabolo ni a kɛcogo minɛn ninnu kan ka kɛ cogo min na sa o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ Kati u nana cogo min na ka bɔ Laginɛ fɛ directement Kati kan kɔnɔna don
min kan ka taa yɔrɔ min o bɛ taa o yɔrɔ la a kɛkun ye maaninfinw bɛ se k'a dɔn cogo min na k'a fɔ baara min bɛ senna bi armée ka minɛnw ani armée mago bɛ fɛn minnu na olu ka se ka yira maaw la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ yaasa wolomasiri tabaw olu bɛ se ka kɛ wa keba a tɔ bɛ don sufɛ han nin ye tilefɛtaw de ye n'o tɛ n'i bɛ maa dɔn sibi walima kurema ale k'o ɲininka k'u ka sira bɛ cogo di bi fanba olu bɛ don sufɛ n'ala sɔnna a ma ala ka o yira an na n'a dɔn Ibusi an b'a fo sabula kabini selifana waati ale bɛ nin ko in kɛnɛ kan ye minɛnw olu donni ka bɔ fɛnkaw fɛ yen nin ye pick-up ye a kɛba nin y'a pick-up lamaw ye sa kɛ ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen se a seyɔrɔ la baara ka se ka kɛ ni a ye bi ye marisi kalo tile 26 ye keba Musa ka fanga o binna Musa Traoré ka fanga binni hukumu kɔnɔna na keba maa caman ye fɛn caman fɔ a la maa caman ye lakaleli caman kɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka tiɲɛ don ka kɛ n'i ka waati n'i ka kɛcogo n'i ka kɛyɔrɔ n'i ka ko faamu cogo ye 26 marisi n'i k'i b'ale ta k'a lajɛ keba yɔrɔba fila bɛ yen i tɛna se ka ɲinɛ o kɔ hali n'a sɔrɔ maaw tɛ sabanan tɔgɔ fɔ o ye imasi ye yɔrɔ fɔlɔ maa minnu binna marisi kalo tile 22 ni o ye carré de martyrs de ɲarelakaw fɛ yen vendredi noir olu su bɛ yen yɔrɔ la min ye Balabugu pɔn bɔda ye énergie du Mali direction ale ni INPS masuruna na keba n'i ye pɔn jigin Tegu ambassade de France côté dɔ in fɛ i b'a ye k'a fɔ muso dɔ kɔni kɛlen don ka a den binnen don marifakisɛ y'a minɛ k'i bolo fila kɔrɔta sanfɛ ka ala deli monument in an ka seko ni dɔnko tigilamaw de y'a dilan nka ja min bɛ yen n'o nɔrɔlen don monument na keba o y'an ka cɛkɔrɔba bolo n'o ye Ismaël Jabate ye 26 marisi n'i k'i b'a tariku fɔ i b'a fɔ ko min ye Musa bindo ye Musa min ni ale fana ye Modibo Keita ka fanga bin san 1968 novembre kalo tile 19 k'a ta waati la sa fo min ye marisi kalo tile 26 keba san 1991 Musa Traoré a n'a jɛɲɔgɔnw olu tun bɛ fanga la an ka jamana kɔnɔ CMLN hali n'o y'a sɔrɔ sɛkili sabasiri yera ko la kosɛbɛ olu kɔni ye o kɛ min ye malidenw ye nin don in maaw nisɔndiyara kosɛbɛ i ɲɛ b'a la k'a fɔ bourse du travail min tun ye INTM yɛrɛ dagayɔrɔ hali bi ni INTM dagayɔrɔ don maaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen jɛkulu minnu tun bɛ yen n'o ye parti politique lakodɔnbaliw ye ka taa se tɔnjɛkuluw ma ka taa se AMDH ni baro mɔgɔw ma lajɛlen ma keba ala ma hinɛna maître Demba Diallo la olu bɛɛ lajɛlen ni maître Dirisa Traoré u bɛɛ lajɛlen olu de tun bɛ o yɔrɔ in na yen an tɛ taa an tɛ maa ci olu ye o sigi kɛ bourse du travail ale kɔnɔna na keba tariku n'a mɛnna ka lakali ni fɔn wɛrɛ ma sɔrɔ a la min ye ɲɔgɔnko ma sɔrɔ a la a bɛ kɛ maaw ma ɲɛnɛfin juguba ye 26 marisi ale to bakun ka koyi san 2020 kɔ a y'o tɛmɛ pewu san 34 a bɛ o la bi Alpha Omar Konare k'ale to fanga la ale de ko don in ka ta dɛ ka kɛ taasibila ni miiri ye ka sɛbɛn bɔ a bɛ fɔ min ma ko décret a ka lakodɔn sa ko fo don min Mali nin don in ka lakodɔn an fɛ maliyɛnw ka wuɲa u ka nisɔndiya bɛɛya ni démocratie ani yɛrɛta o nali ka taa fara maaw ka sa maa minnu tun bɛ n'olu ye katigɛlaw ye n'olu ye dibilakɛlaw kɛ n'a bɛ fɔ olu ma sa ko minnu tun bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔkan n'olu tun bɛ clandestinité kɔnɔna kɛba k'u dogo ka kɛlɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen nana kabarusa ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna yan baaraw nana gɛlɛya kosɛbɛ Musa n'a nɔnaw bolo a kɛra an tɛ taa an tɛ maa ci ye min kɛ Musa Traoré n'a ka maaw olu nana ye k'a fɔ fanga in a bɛ ɲini ka na se a fitirimagɛn waati ma taabolo fɛn fɛn b'u bolo se fɛn fɛn b'u bolo o y'o bɛɛ lajɛlen falen nka keba san 34 tɛmɛnen kɔfɛ ne ko 26 marisi ye mun ye an ye a ye mun tiɲɛ an ye an sera ka mun sɔrɔ wuya min tun bɛ maaw la mun y'o dɔgɔya munna bi maaw yɛrɛ tɛ girin 26 marisi ko la charte b'an bolo wa kalata sɛbɛn sɔrɔ la wa baara sera ka kɛ wa Mali kura ko bɛ dabolo jumɛn na bi
ni ɲiningali kan ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ anw miirina kɛlɛ kɛkun maaw wulikun maaw yɛrɛ tun ka ko caman bɛ ka taga ɲɛsin fɛn minnu ma yalama olu sɔrɔla wa kalata min kɛra avril kalo tile 12 n'o ye Alpha Umaru Konare dugukolo Konare denkɛ ani Bintili Jalo denkɛ sigi fanga la kɛmɛ saradala tako fɔlɔ la ale min kun ye 43 sɔrɔ Keba a ye mun ye jamana in ye marsi kalo tile 22 a ye mun ye jamana in ye sɛgɛn min kɛ kɔlɔbɛ min kɛ maa minnu tun miirina ba ye nin ko in ye n'u ye nin kɛlɛ in kɛ ka tila k'a dugusajɛ lajɛ k'u sen bɔ a la ka t'u sigi u ka soju la fo bi n'u m'u da don politikimaw da la o maa ka ca maa jumɛn bɛ n'olu ye wulikajɔ kɛ ka miiri kɛ ka taasibila kɛ n'olu kɛra bolokɔfɛfɛnya la n'o ye seko ni dɔnko tigilamaw ye o maa bayirika caman b'u ka soju la bi minnu y'a politiki kɛlɛ kɛ a ekɔliden kɛlɛ kɛ k'a wulikajɔ n'a ta ka pɛrɛn bɛɛ lajɛlen kɛ olu ta kɛra la mun ye Bamako bɔlɔnw kun bɛ fa su ani tile 22 marsi don de sa u ko k'u kɔni tɛ wuli ka taa yɔrɔ si fonctionnaire école karamɔgɔ bolola baarakɛla bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ Balabugu anw baw yɛrɛ olu yɛrɛ ye pɔn tigɛ koyi ka na u kunda min ye dugu kɔnɔna kan waati min na olu bɛ se Keba INPS yɔrɔ la o y'a sɔrɔ INPS kogo kungurunin de tun bɛ yen i kana anw baw ye dɛ u y'a ta don dɛ yɛrɛ ɲinuboli ni kɔnɔna juguya ti bɛn o Keba mugu de cira ye maa caman sara nin don bɛɛ lajɛlen ni ta tɛ journal Lobu mɔgɔw olu ye fasiri min kɛ ka kɛ ni Musa ka binni ye u ko k'a bɛ maa 200 bɔ Keba dɔw yɛrɛ ko k'a ka ca o ye nka min ye tasuma ye o ye maa caman fana jeni imasi kɔnɔna na Keba Musa yɛrɛ binne maa min tilara ka faatu tuguni Bamakɔ kɔnɔna na girinkajɔw senfɛ o fana cayara kosɛbɛ nisɔndiya sɔrɔla ɲingari sɔrɔla min ye taasibilaw ye olu kɛra bi a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye IDPM fanga ye a n'a bolofaraw olu nana bin ɲininkali min bɛ ka kɛ hali bi Keba fo ka taa se an sigiyɔrɔ in ma ko jɔn de ye yamaruya di ko ka mugu ci maliyɛnw na dɛ procès min sigira n'o ye kiiri ye o ma se ka taa fa ni nafan dɔ nin jaabi la poste de commandement opérationnel n'u b'a fɔ ma ko PC lieutenant colonel Bakari Kulubali o kun ɲɛmaya bɛ ale bolo kiiri n'a ta bɛɛ ɲininkalikɛlaw n'u ta bɛɛ Keba fo an sigiyɔrɔ in na jaabi ma sɔrɔ Musa Tarawele ko sɔrasi kɛ maa t'a fɔ a ye ko ka yamaruya d'a ma koyi min ye joli min bɔnna maliyɛn min sara fɛn minnu kɛra taasibilaw kɛra a ko la min ye sangaw sigira baaraw caman kɛra yaasa jamana in bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na nka démocratie fanga a kɛlɛ nana kɛ mun ye parti politique yɛrɛ dama nana kari ɲɔgɔn na tɔn ɲɛmaaw yɛrɛ dama nana kari ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun ye bɛnbɛnbɛnw kɛ ka taa Musa lata bi olu bɛɛ lajɛlen fɔlen don ɲɔgɔn kɔ n'i ye démocratie ta k'a lajɛ Keba i b'a ye k'a fɔ majɛw kun tɛ a la koyi laɲini tun ye min ye kɛlɛ kɛra min kama a y'o sira bila kabini a dugusajɛ maaw olu miirina tun ye min ye jama fanba tun ye maa minnu ye école karamɔgɔw ni écoledenw ka taa se musow ma olu tɛgɛ kora ka bɔ a la pewu aw k'aw sigi kɛrɛfɛ a sera a tubabukan fɔ yɔrɔ ma aw ti tubabukan mɛn aw ka taa sigi kɛrɛfɛ fɔlɔ n'an tilara kuma an b'a wele Keba ne m'a fɛ ɲɛna n ko peuple ti ye o peuple ti dɔn nka peuple bɛ fɔ suko ani dugusajɛ cɛ nka e k'a fɔ ko jɔn de ye peuple ye bani bɛɛ ko k'ale ye peuple ye nka peuple ti ye jama kɔni bɛ nɛgɛn ka bila kow la kuma caman Keba 26 mars su a guwanna Bamakɔ kɔnɔna na yan maa caman ye kibaruya kunfɔlɔw mɛn RFI kan Musa Masuruna dɔ o y'o fɔ Musa Tarawele yɛrɛ ka bɔli dɔw senfɛ a yɛrɛ ko maa y'ale wele a don su ko a ka garde corps ye ko kumana RFI kan k'a fɔ ko fanga binna ko sabula u bɛna Musa labila min ye Keba tile 3 kɛlɛ kɔfɛ Musa ka fanga nana bin jɔn ni jɔn y'a wulikajɔ kɛ Amadu Tumani Ture a n'a nɔnɔw olu de kɔni bɔra Kampala la ka Mali sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen kabaru ɲɔgɔn kan sa yaasa jolibɔn bɛ se ka ban cogo di maliyɛnw kun sigilen don ka maritaba min kɔnɔ sa n'o kun ye ka fan bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɔgɔn na o bɛ se ka ban cogo min k'a daminɛ sa kalo tile 25 su la ka na sa tile 26 dugu jɛli ma Musa ka fanga o binna min ye fanga min ye maliyɛnw sɛgɛn fanga min ye maliyɛnw tɔɔrɔ maa caman ye degun sɔrɔ fanga min na dɔw ye jamana bila fanga min kama min ye maa caman soma tora kaso la dɔw taw tununa fɛn caman de fɔra Musa ko la Keba a kiiri nana kɛ dɛ kiiri kɛnɛ sigira
ka kiiri kɛ k'a ban pewu fo ka taa se nin yɔrɔ in ma jaabi ma sɔrɔ kuma dɔw la su dɔw somɔgɔw bɛ halisa sukasi la u m'u ka denw don yɔrɔ dɔn maa dɔw tununa fo bi taama mɛnɛ sisi ma bɔ démocratie-kɛlaw yɛrɛ u yɛrɛ tun ye fɛn minnu fɔ Musa ma u yɛrɛ ta nana juguya n'o ye tuguni dungo juguya ni yuruku-yuruku namara ni ɲɔgɔn janfa don o don ɲɔgɔn minɛ ka bila kaso la ka taa se lebu tali ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma fo ka taa kɛ u yɛrɛ dama tun tɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni keba a parti ba ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔ min ma ci ko 7 kɛ a tɛ yen min kɔni ka fisa n'a tɔw bɛɛ ye o na kɛ Adama ye sabula ale kɔni ye ɲɛma falen kɛra la fo siɲɛ 6 a t'a 7 la nin ye nka dɔw bɛ yen kabini olu sigira sen ka kɛba maa tɛ ɲɛma wɛrɛ d'u la ni kelen tɛ wa caman de bɛ ten parti bɔra mɔgɔw ta la ka kɛ maa ni kelen ta ye bɛɛ bɛ tugu n ko ne ko ten de n ko an ka jamana kale kan un peuple un but une foi kɛba n'an ka jamana foyi tɛ taa keleya bɛnnen don jabaru masad la wahidun an ko un peuple un but une foi ka tila k'a fɔ ko ka fanga sigi ko ka sina sigi o la tuguni opposant o bɛ taa cogo di k'aw olu ka tila ka fara ɲɔgɔn kan tuguni k'u ka fanga ɲini k'u ka bɛn o bɛ ɲɛ dugu jumɛn na o la ATT nana ni consensus ye waatinin dɔ ka kɛ sa an ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ an ka don hali o kɔnɔna na opposition tun bɛ yen parce que o ko sariya de don a fila tɛ taa o kɛba jamana jɔ ni démocratie mankan tɛ taa jamana jɔ ni démocratie wulikajɔ tɛ taa jamana jɔ ni politique mankan tɛ taa jamana jɔ ni fɛɛrɛ mun sigilen don ko ka baara kɛ cogo min na a tɛ hali a jamanabaw la sabula n'a bilenna min bɛ kɛ bɛɛ b'o dɔn donc bi nin ko in ni ne tun bɛ sen na ka na se Musa binni ma ATT ale n'a ka maaw min ye Kafuguna Konew ye Suleman Yakuba Dambelew ka taa se Anatole Sangarew ma min ye Birisi ye min ye Cheikh Jara ye n'o ye Igor Fa ye ninnu bɛɛ lajɛlen sa maa mafalen Surasi Kunda ka taa se Lamini Jabira ninnu ma olu bɛɛ lajɛlen keba Baro Maître Dembaw Maître Drisaw min ye Bakari Karame ye Umar Mariko Cheikh Umar Sissogo Cɛbilen Dramé Maître Muntaka Tall Mohamed Lamine Traoré ka taa se Sinidi fana maaba falen ma IM fana kɔnɔna na min ye ale ni GLD ka taa se tɔn caman ma keba olu de farala ɲɔgɔn kan waati min na ko kun bilennen don keba fɛn dɔ tun bɛ Bamakɔ u b'a fɔ ma ko article 320 i b'o dɔn wa a y'a sɔrɔ essence litiri o ye 60 ye o tɛ 300 francs ye yan alimɛti boîte o tun ye dɔrɔmɛ 4 ye n'i ma sɔn n'i ye katigɛla ni fɛn kɛ dɔrɔn u bɛ article 320 boli kan u bɛ essence litiri kelen ka alimɛti bila i la o kɛra Musa ka mɔgɔ caman na dɛ k'u ka sow ci k'u ka forow ci k'u denw ɲini ka taa don u ka kabilaw la tiɲɛni kɛra dɛ o de kɔfɛ sa CTSP nana sigi wele bilara Zumana Sakɔ ma k'ale ka na farancɛla fanga k'a daminɛ ka se ka baara kɛ kalo 14 ani kɔ u nana fanga sigi kɛ fanga sigi kɔfɛ sa min ye kalata fɔlɔ min kɛra o kɛra maire ka kalata ye maire kalata tɛmɛnen kɔfɛ u nana ni député kalata ye keba député kalata in na an bɛ se ka min fɔ o y'a sɔrɔ Assemblée nationale maa hakɛ min tun b'a kɔnɔ maa 116 de tun b'a kɔnɔ Adama kelen ye 96 o de sɔrɔ sabula olu y'u dulon ISRDA ni IDPM kɔrɔ mɔgɔw la yaasa ka se ka fanga ale ta koyi tɔw ye Maître Muntaka Tall kalata la ale kɛra 3nan ye Cɛbilen Mamadu Konate n'o ye Musa Konate ale kɔrɔkɛ ye keba o de ni Alpha taara 2e tour la Alpha gagné o ɲɛkɔrɔ kalata kɛra wa min ye Alpha yɛrɛ ye ale yɛrɛ tilara ka sɛgɛn tuguni koyi sabula a ka fanga bɛ ban tuma o y'a sɔrɔ o kɛlen don k'a bilen k'a da fana tɛgɛ hali n'o y'a sɔrɔ ale y'a ka san 10 dafa sira bɛɛ kun yiralen don maaw la k'a yira k'a fɔ ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen démocratie donna kun ɲuman kan nka a labaarali kɛra a kunjugu kan kalo 14 ani tile 170 ani tile 470 sa ani tile 447 kɔfɛ min ye kalata kɛra keba i b'a dɔn ko transition kɔnɔna na coup d'état dɔ fana kun kɛra coup d'état dɔ kun bɛna kɛ yan nka u y'olu tigiw minɛ juillet kalo tile 15 san 1991 san 1991 san
olu mɔgɔw fana dɔ tun bɛ gouvernement na ministre de l'intérieur tun b'o la u y'olu fana bɔ min ye Musa ka fanga ye sa ale kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen dili bɔra dɔɔni dɔɔni fo ka taa kɛ sa démocratie yɛrɛ nana sigi Adema ale de kɔni ye niyɔrɔba sɔrɔ wasabulon kɔnɔna na min ye 76 olu y'o sɔrɔ 116 kan wasadenw na n'o ye député ye Mali démocratie député fɔlɔ kɛba maa 116 de kun don Adema kelen ye 76 de sɔrɔ a la u ka cɛbɔ n'o ye Alpha ye ale gagné avril kalo tile 26 ka kɛ jamanakuntigi ye ale kalata tako filanan kɛ o la a ye maa min bati o ye Mamadu Cɛwulen Konate i bɛ Musa Konate kɔni dɔn i bɛ Mamadu Konate kɔrɔ o denkɛ don Alpha sa ale nana sigi fanga la politique mɔgɔw janfanw ni ko nana daminɛ ale yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna na ma falen belebeleba professeur Mamadu Lamine olu ye da tan ka bɔ Adema na Alpha ye premier ministre falen koyi assemblée ciw bɛɛ kɛra Alpha fana sɛgɛnna u bolo koyi sɛgɛnna dɛ o démocratie o san 30 ani naani de ye bi ye keba san 34 kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an taara ka taa o de ko la min ye général d'armée Assimi ye ale kɔni nana kɛnɛ kan ka na yirifeere da keba i b'a dɔn k'a fɔ ko san o san yirifeere da in fana o fana y'a damana baara dɔ de ye baara min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a ɲɛmaaya so ani jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw sabula kabini dɔgɔkun kelen de min ye martyriw tɔgɔladon ye ale baara bɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔ hukumu le kɔnɔna na sa a yera sa k'a fɔ ko min ye général d'armée Assimi ye ale kɔni ye kuma ta sɔgɔmada in na keba an bɛna n'a lajɛ a kumakan m'an bolo bamanankan na yan an na o di maaw ma u ka se ka o faamuya n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ e ka nɛgɛw bɛ cogo min na n'an bɛ se ka a lajɛ pour que an ka se ka a kumakan sɔrɔ yan ni i ka fɛnw ye pour que ka se ka Nous célébrons aujourd'hui le 34e anniversaire de la journée des martyrs. Cette journée marque l'aboutissement de la lutte héroïque menée par le peuple malien pour instaurer le changement. Et si le souvenir des événements tragiques demeure toujours dans la conscience collective, il en va de même pour l'aspiration du peuple malien à vivre dans un pays pacifié et réconcilié, et surtout bénéficiant d'une stabilité sociopolitique, économique et institutionnelle. Et aussi m'incliner devant la mémoire de toutes les victimes de mars 1991, au-delà de la symbolique de cette tradition bien établie. Mun fana juguna ala ka nɔgɔya k'u ye o tɛmɛnen kɔ n'i y'a jate an bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la an bɛ kɛnɛ min kan bi o ye tasibila kɛnɛ ye ka miiri an ka jamanaden minnu ni tora wulikajɔ la wulikajɔ minnu nana kuncɛ kɛjɛ fanga la san o san ni ɲɛtuma la an bɛna nin yɔrɔ kelen na ka na miirijugu k'u la ka tasibila k'u ye ka duwawu don ye mun b'a to ni mun tora la ala ka dayɔrɔ sumaya mun fana juguna ala ka nɔgɔya k'u ye o tɛmɛnen kɔ n'i y'a jateminɛ bi bi in na hali bi n'i y'a ye maliyɛnw bɛ nin waleya in maa kan bɛ tasibila kɛ bɛɛ b'a jira maliyɛnw na ko bi bi in na an bɛɛ bɛ fɛ hali bi basigi kana jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu ɲɛ tulo filɛ nin ko la an bɛɛ kan ka baara de kɛ sisan mun b'a to u sara kun kɔrɔ o saya kana kɛ fu ye n'i y'a jateminɛ ye san 34 ɲɔgɔnna ye bɛɛ fanga nana an ka jamana kɔnɔ hali y'a jateminɛ hali bi gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ sisan an kan ka ɲininkali damadɔ k'an yɛrɛ la mun de man ɲa an ka mun de kɛ mun b'a to an ka jamana bɛ kɛ an ka jamanadenw sago ye an ka jamanadenw ka laɲini bɛ sabati an ka sɔrɔ bɛ k'an ta ye
o de hukumu kɔnɔna la jamana transition ɲɛmɔgɔ ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min fɔlɔfɔlɔ kɛra ka kuma di jamanadenw ma n'i ko bɛjɛ fanga jamanadenw de ka fanga don a bɛ kɛ jamanadenw tɔgɔ la a bɛ kɛ jamanadenw ka hakilina de la o de an ko an ka se ka bɔ ni gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ bada a ka kan an ka kuma di an ka jamanadenw ma o de fɛ jamana ka baara cogo min na mun b'a to an bɛ gɛlɛya min na an b'o gɛlɛya kɔnɔ o de hukumu na a kuma dira jamanadenw ma assise kɔnɔna la n'a kuma assise de la refondation o de hukumu na jamanadenw ye sigi ka fɔ kɛ o ye laɲini 517 ani 17 o y'o de laɲini o kɔnɔna la an ye yɛlɛma caman kɛ a yɛlɛmaba dɔ yɛrɛ y'an ka jamana sariyasunba ye n'a kuma ko constitution donc n'i y'a jateminɛ o fana bɔlen an ye sigi ka fɔ wɛrɛ kɛ tuguni n'a kuma ko dialogue intermalien an bɔlen accord d'Alger la an ye sigi ka fɔ kɛ mun b'a to bɛɛ ani keleya o bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na o de fana hukumu kɔnɔna la olu ye laɲini 300 ɲɔgɔnna kɛ donc dalen b'a la ni laɲiniw bɛɛ n'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani laɲiniw bila ba la a ka ca ala fɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka jamana b'a gɛlɛya kɔnɔ a kɛra lakanabaliya gɛlɛya o a kɛra jamanadenw ka bɛnbaliya gɛlɛya o a kɛra an ka nafasɔrɔsɔn o sɔrɔli gɛlɛya o n'ala sɔnna ma nin bɛɛ bɛ ban a fɛn mun baara mun don n'i y'a jateminɛ an ka jamana an ye sira dɔ ta sira min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya sira ye o yɛrɛma hɔrɔnya sira in o bɛ kɛ lakana hukumu kɔnɔna la o bɛ kɛ sɔrɔfɛn hukumu kɔnɔna la o ye kɛlɛ min ye kɛlɛ kuntalajan don a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa basigi kɔ a tɛ taa muɲu ani cɛsiri kɔ n'i y'a jateminɛ yɛrɛ an ɲinan san an y'a bila dɔnko ni seko hukumu kɔnɔna la parce que jamanaden an tɛ se ka kɛlɛ min kɔ an tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni jamanaden yɛrɛ ma k'a yɛrɛ ye n'an ma sigi an taabolo kɔrɔ ma mun b'a to an bɔnko bɛ kɛ an sɔnko bɛ kɛ n'ale b'a la ni san bilala dɔnko ni seko kɔnɔna la a bɛ ɲininka don maliyɛnw na a bɛ jelikura don la mun b'a to an bɛ kɛlɛ min kɔ an bɛ sa kɛlɛ la ka fɔ maliyɛn bɛɛ na hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mun b'a to an bɛ se an ka jamana dilan cogo min na o fana kɔfɛ n bɛ ala deli sunkalo a bɛna ɲɔngiri sɔnni ka foli bila silamɛw bɛɛ la ala ka sunkalo timiko ɲuman d'a ma labanko ɲuman d'a ma bɛɛ ni keleya kɔnɔna la. Ata. Bon courage. Merci beaucoup. Bon courage. Ayiwa kewa nin kɛnɛ kelen kan ye e kun tɛ bi ne yɛrɛ de kun bɛ yen bi an ye reporter ba yɛrɛ bɔra bi o bɛɛ ma bɔ halisa dɔ t'a kun fɛ o mana fɔlɔ bi kɔni bɛɛ de taara reportage la bi kɛnɛ kan ani Elhadji Seydou Patrice Dembélé ɲɔgɔn sɔrɔ Amsinem a ko ale tɛ min faamuya mɔgɔ minnu yɛrɛ marisi kɛlɛ kɛ olu tɛna nin kɛnɛ in kan fiyewu a ma bɛn ale ma bi a ma bɛn a ma sini an k'a yɛrɛ lamɛn a ye min fɔ an ɲɛna bi sɔgɔmada in na kɛnɛ kan ye 26 mars la kasibila de don n'i y'a san 45 parce que an b'a daminɛ le 17 mars que ayiwa mɔgɔ caman sara Maliko la décret de bɔra Alpha fɛ Alpha Oumar Konaré un président démocratiquement élu k'a fɔ ni nin waati sera du 17 mars au 25 mars an bɛ kasibila kɛ le 17 mars le 22 mars et le 26 mars. Mais ne ye jateminɛ min kɛ minnu yɛrɛ ye acteur politique ye acteur du 26 mars ni nin waati sera an kana tasibila min kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw sara Maliko la an t'u ye a fɔra ekɔlidenw kan an dɔrɔn de bɛ bɔ mais politique mɔgɔw bɛ
Il y a plus de 300 partis politiques. Mais en tout cas, c'était comme ça. Ma machine Djalaki, Menga Kolochili, Menga Djeta, Ododo. Adam Nana, ah, ça, c'était comme ça. Donc, nous avons dit maintenant, nous avons dit Malien, Angagnon, Bromne, Angagnon, c'est blanc. Nous avons fait transition de Kaba, Angou Deme, Akaba Jona, Angou Deme. En ce qu'on a d'abord, il a fait Odo, il y a Edo, Coco, voilà, Franco, André, Mwamba, André, Tantan, Frayoka, Doyo, Kemanga. Il y a ma Horoya, il te sait qu'à Soro, qu'à Foki de Dumik et Dorosogo. Non, non, Fika Dumiki répara. Le gars a terminé au dé. Donc, on a fait bâcher le Wobara. Ni aimé la femme. Ouais, ok? Ni aimé ma femme. Mais quand même, deux balikake. L'État, oui, mais quand même, deux balikake. Anga hakina emiye oyoye don natolala ame conférence doke oka mais en tout cas bien tachiblade ka doka fo université Massini a abe ko chama la fenga akungulo de ne mami yani ka démocratie re kele kera ko mu kama o be danga jona am dum ko démocratie kele kera mi kama ya fama o ku ye kamali glani mais ne ne re nyiniga démocratie minu nu e fangata o ye fangata o ma mali joro mais où est de c'est la mauvaise gouvernance qui nous a amené tout ça. Alpha, difficilement il a fini son mandat. À Grand-Bayena, nous sommes la mémoire vivante de ce qui s'est passé dans ce pays-là, à Mataroshi. Nous sommes les rescapés du Kampara. En école 2000, nous menons la Kampara là pour qu'on ait un manque, quand sorcier la Diawala, attitude de Mouyanga, à la Kahina, à officier du sport. Donc on peut parler, il faut c'était qu'elle est là. Il y a vraiment Yorobé, mais Nimisate. Il y a mis qu'un homme a conscience qu'il y a dans le mal, il y a quelqu'un qui démissionne là, 22 ans. Elle est là pour qu'il démissionne là. Mais Al-Sadi, a mis des frayoka pour que Malika taille. Avant la quête. Aiwa n'an bɔra yan an bɛ taa maison la presse la baaraw tun bɛ sa barosigi min kun sirila yen nɔ sen kan sa maa minnu bɛ yen ni bɔlɔlɔ sira telefɔni sira fɛ sa olu ka hakɛ bɛ lafasa maa minnu fɛ n'o ye consommateurs ye olu tun bɛ barosigi la barodakun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sa babu da in na kosɛbɛ hakilinatigiw tun bɛ yen maa mafalenw fana tun bɛ kɛnɛ kan dugudenw fana taara sa ka t'u hakilina di yɛlɛma min bɛ se ka sigi sen kan sa kuma tɛ ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma min ye baara minnu bɛ sen na olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na fasodenw ka jɔyɔrɔ hukumu kɔnɔna na docteur Adama Traoré ale ye min sɔrɔ o ko kɔnɔna na sa kɛba ka micro la an ka jɛ k'aw lamɛn. Awa ɲininkaliw nana tengu awa ko an ka ɲɔgɔn ye kun jumɛn de b'a la awa n ko an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ awa o bɛ anw yɛrɛ kunna ka d'a ka diɲɛ faaba n'o ye ONU ye u y'a don kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin association ma a daminɛna a mɛnna awa k'a fɔ ko la journée internationale des associations de consommateurs u ka don kirikiri ka bɛn ni marisi kalo tile 15 san o san diɲɛ bɛɛ b'a a waleya awa an b'o waleyali kɛnɛ kan bi o la an k'an ta kɛ tile 15 an y'a bi kɔnɔ o bi ye mun ye 26 mars marisi kalo tile 26 min kɛra Mali la bɛɛ y'a ye ka tasibila kɛ ka taa minnu ni tora an ka démocratie nɔfɛ awa an ka date tengu ka bɔ 15 la ka na bila 26 la pour commémorer la mémoire des victimes de 91, les martyrs. Aujourd'hui c'est la journée des martyrs bi ye tasibolo ye ka ɲɛsin minnu ni tora 91 la donc o kun y'an ka ba filanan ye awa sabanan ye mun ye an tun bɛ layidu ta gouvernement yɛrɛ ye k'a fɔ u y'an wele kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ k'u bɛna wari tigɛ ka bɔ maliyɛnw kun telefɔni sira fɛ ani warici sira fɛ u y'a ɲɛfɔ an ye an ye faamuyali k'a la o don an ye layidu d'u ma k'a fɔ a ye min fɔ n'a bɛ taa jamana de kungo la n'a bɛ jamanadenw ni kungo la anw b'a kɔfɛ an b'a ti kɔnɔtini f'a dan mais a bɛ don to an bolo an bɛna wuli ka ɲɔgɔn ye ba kɛ k'a woyo lakalita ɲininaw n'o ye aw prɛsiw ye k'a don aw bolo a k'a woyo ka diɲɛmaa ma k'a fɔ bi na u y'a ni waleya min ta waleya kura tɛ dɛ min tɛ nin waleya kura tɛ dɛ n y'o de fɔ ka mɛn
awa ngo ko 10% minu baka tigangu ni a 2% opérateur ya tigangu 100 ans ni ko machine ma fen fo 10% toute la communication batike awa o ko 10% era fena tige warla wa wona na wati mina kale bata ga fu a o ya yini nya sabem da kata ngoto ma bisa ga fu ge alo bela wa tige fo ni division na lila munu ba nguna bi o li ara mene de 10% na na ka 1% mi wari 0,1% munu ba nguna bi o li awale ade donc aya santan julike ko kan julimi be ka mi na fulu mi be ka bo ta rawara de koy ato malla de abeta ke ka jamana flan de jo no e Sénégal di français yalla se ka tala otomana aya to munu ma nguna bi wani mira minta wate onde wata malien kirigina beli angu de me ku jogor ma tinti anga sekani walaya santa fem beti ku na fa ko sanduru ke do ko te foyi koy u ka tige anga jamana jo me wari ataro ka don fisiko ayo aka ni ngali tinguru la ko wari mi kedi angu ya walaya ta u ya ton ble et ton sigi blasinga ka kalifa mala angu onana gun présidence secrétaire général la o ya wari mi na bena ko de bena ka afle baye ka o ke président ma pour que avita ro bena katai o ko refen affaire publique anjo atafa kadon atero kadon o anga jowuro na ala sonama ameka abulu dai ay bulu aseye ani abulu kasuma pour que fomi na be bla 5 ans akata satafe na la sonama inshallah. Docteur Adama Traoré nambora isa ama irawla ka fo fonctionnaire munun be no ulube barake minaka gouverneur ale batake kurake avril kalo tile 10 ani nani ko ka soro ku bela jilen sira minaka nega kanyo wolofula mana tebe ni minute 30 o confesseur ni mama ko ni ma yeyi ika sara o betike kumate école karamo munun be no ulure laydu di gouvernement ka ira ka fo ko ka ferani de balati ko se ka lata to mina ka inenu befe uku jija uka sega segi kata usigiro la menaka ale konnana taji drame duru bora ale la mintu ye keme ani bioro ye duru boro la keme ani diduru fana drame duru boro la no ye gasoil ye essence ale koni ye keme ani bioro ye don bora ale drame duru bora ale fana ni wale me damine kabini bi nege kabini suro nege kanyo fu wati mina sanu uye songo kura sigi senga jekulumbe no onapuye sa alele ko ni fere nu bela jilen sigi senga ka keni taji fere lamun manga jamana ko na songo kura nu ba ira saka fako drome duru o bora taji ale songo na ni kalo in konna na anga jamana ale kono yasa kaseka bara sigi senga bara mimbe nu obato sa juraw ka tomambe na bafuma ko chargeru ulube setu ko na ka bara ke ka nyesa madina ale no ule barake keba ko chargeru ka ton san kuru kara wari sarale cotisation wabi nani akala ke madina makanti wura madina kala ngala me abna mi fo sa aka jabala no ye CMC siège ala barkala san ba fla ni mwandurina o juru sabla sini ni kuma fo dogo ko misaka mbolo jira dola ka ka siège no ka siège ta tayo papier bi be mesi mo bulu amadaw ma flo ala to ta ka janta ka ni na ngoni ba fla ni mwandurina na la saraka ko ko do yo tay donc aka jija aka ko re bulu da parce que ni ya jati ne sam wanu woro jabala kile ma fo aka do ngani ko ni fi aka do aka se ka bulo jira fen dola anga ndeme ka donc namba fo ko investissement aya jija aka bulo do ako ke anga o deme apke to gombe parce que atika siniesi investissement siniesi neto berela no boray mi yen jigere to tike ayembe ndo ala muruka mina ne mofo ne o ka budget takale au besi l'inflation sani fale jamana yore kanga ngani ya jireke ni CMC ressortissant CMC mai ne ka cotisation c'est-à-dire ne bo sara mais au ka cotisation wa bilani ne ra fo président ne ba la se ka o ma ne ba sara ni jama pa imbe farale nyonga wa binani sangeli
aw ko ko ye importateur ye aw ye exportateur ye aw ye chaîne du commerce n'aw ko ko bazin fɛn fɛn b'an kan aw de y'a bɛɛ ta ka na ala an sigilen filɛ fɛn fɛn bi yan jɔnni y'a ta ka na aw tɛ dugu transitaire baw dugu mobilitigi baw dugu opérateur économique baw ala aw ka tile kelen kuca o ti 200 000 francs sara ni gɛlɛyara koyi a bi papier kɔnɔ sa bɛɛ ne yɛrɛ delila de sinon ne tun na appel kɛ fɛn o fɛn m'an sara o kɔrɔ ye k'o ti CMC baarakɛla o kun man ka don an ka nin so in kɔnɔ yan bi parce que n'i y'a mɛn k'i b'i tɛgɛ kɔrɔta k'i ye CMC baarakɛla o kɔrɔ ye i ka cotisation y'o sara mais n'i m'a sara ne delila ko ne k'a t'u ka don sisan an bɛna min kɛ mɔgɔ mɔgɔ bi yan n'o m'a sara a ka présence a wari bɛ tigɛ ka bɔ o la comptable i bolo wuli k'i jɔ daw awɔ a ye wuli alimadani mɔgɔ mɔgɔ bi yan u ka jeton de présence kana di dɛ a ye cotisation tigɛ ka bɔ a la ne ko ten mɔgɔ bɛ ko la i ka k'a la o salo aw ni ne ma bɛn fɔlɔ aw ye ne se a ka kɛnɛ kan aw ye ne se yan yɔrɔ a ma ɲi parce que an ma bɛn ni n'a dɔn ko ne tɛ se k'a sara ne tɛna n sigi kɛnɛ kan k'a sɔrɔ ne m'a sara 40,000 san kuturu katara nin jamaba ye maa 100 joli n jigi tigɛra mɛ a ma kari kɔni ala kana kari maintenant n'o bɔra ye sabanan ye min ye a yɛrɛ ka musakaw bɛ sɔrɔ parce que a ka musakaw bɛ sɔrɔ min na o ye fɛn 4 kelen bɛ yen u b'a fɔ o ma ko bordeaux électronique de suivi de cargaison ni a ka minɛnw bɔra port d'embarquement la a bɛ don bateau kɔnɔ ka kwaji kɛ bordeaux min bɛ yen a ka minɛnw kan n'i ye 100 sara o 100 sara wari dɔ bɛ yen o bɛ tigɛ o bɛ di aw ma o kɛ aw ka musaka ye n'o bɔra yen a ka redevance maritime minnu bɛ bateau matigiw n'olu b'a ka minɛnw ta sariya a yamaruya ye k'u kan ka tɔsiginin dɔ bɛ yen u kan k'o k'aw ma n'o bɔra yen a yɛrɛ ye chargeur ye min bɔra ka min fɔ sisan aw bɛ min di san 24 la a ye 40,000 min di o kan ka fara aw ka musaka taw kan o yɛrɛ de b'a to aw bɛ kɛ conseil ye sinon n'o bɔra la ka ban aw kan ka kɛ direction yɛrɛ ye i b'a fɔ DGT filɛ cogo min a kan ka k'o ye n'aw ma nin sara quand même donc o y'aw ka wari ye ani a yɛrɛ sera ka so min ta n'a b'o don location na ou bien n'a bɛna an ka marchéw lancer ni a ye dossier feere olu wari o de y'aw ka wari o musaka de kan ka ta k'o investi a ka membre consulaire tɛ dɛ a ka secteur c'est-à-dire les ala ni ye ministre Madina ale makan ye Niger donba o fana tun bɛ bi min ye Abdramane Chani ye yaasa sa u y'u ka assise ba min kɛ ka se ka o lawaleyali kɛnɛ sigi sen kan o daminɛni hukumu kɔnɔna na sa bi jamanakuntigiya u y'o ta ka di ale ma min ye Niger ye sa o kuru jɛkulu jɛrɛ kelen kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na u ka dunanjigi soba dɔ kɔnɔna na u ye général d'armée Jala u y'o fana ta ka di général Abdramane Chani ma k'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni kɛra Niger masakɛ ye bi jamana ɲɛmaaya a bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo keba a bolo ɲɛfɔlɔw kɛra mun ye jɛrɛ in ye laɲini minnu kɛ n'o ye charte ye a y'olu caman lawaleya ni parti politique olu cili ye u ka jamana kɔnɔ fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana sigilen no sen kan sa n'o b'a yira sa k'a fɔ parti politique mɔgɔ minnu bɛ kaso la miirina cogo ni hakilina a bɛ se ka lakurakuraya ka kɛ ni waleyaw kɛcogo ye walima yɛlɛma bɛ se ka don a la cogoya min na ka se ka baara kɛ ka kɛ ni basigi ni lafiya ye Niger ale kɔnɔna na jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye Modi Salu ye ale fana ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ ale yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan keba Niger jamanakuntigi a kumana tubabukan na a kumana hausakan na a kumana zɛrimakan na ka tila ka kuma filakan na bi sɔgɔmada in na a yɛrɛ mɛnna filakan fɔ yɛrɛ la kosɛbɛ donc u ka kɛnɛ kan fana u ka jamanakuntigi kɔrɔ 2 tun bɛ yen olu tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Yusufu ale tun bɛ yen ani Mamadu Usman ka taa fara u ka président assemblée kɔrɔw premier ministre kɔrɔw u ka jamana maaba fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani diinɛtigiw maa min yɛrɛ ye jɛrɛ in baara bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛɛ de tun bɛ yen nin kɛnɛ in kan Mali tɔgɔla maa min tun bɛ yen
o ye maître Amadou Cɛwulen Konate Cɛwulen Jara ye maître Amadou Cɛwulen Jara ale yɛrɛ yɛlɛla kɛnɛ kan ka na général fo Mali ale ni AES bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sabula ale de bilara ka taa a ko a kɛnɛ kan hakilina falen na Mali ni Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ Sini lasigiden n'o b'an ka jamana kɔnɔ Chen Jung ale taara bɔ premier ministre régional de division Amadou Abdoulaye Maïga keba kuma ye tali kɛ min na i b'o dɔn wa Chinois u nana ka na ɲininkali kɛ ko nin waati na Mali ye fɛɛrɛw sigi sen kan sa sanubɔyɔrɔ minnu bɛ ka dan sigi o ko la premier ministre y'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'a fɔ ko bi kɛnɛ kan yen fɔlɔ Dawudu tun bɛ yen min ye Abdoulaye Diop ye o tun bɛ yen sɔrɔ ministre ka nin kiiri ministre olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen secrétaire général min bɛ ministère d'administration territoriale kɔnɔna na olu fana tun bɛ yen premier ministre y'a ɲɛfɔ a ɲɛna fɛɛrɛ min sigira sen kan a tɛ ka ɲɛsin Chinois jamana dɔrɔn ma a tɛ ka ɲɛsin Chinois minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan nka maa bɛ yen n'o bɛ sanu bɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ bɛrɛ kɔnɔna na ko kɔni Mali ka sariyaw bɛ boli olu kan Chinois ka lasigidenso ko ale nana fɔlɔ ko kana sangafo la ka dugawu kɛ Mali ye maa minnu fatura ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya Mali ni Sini ka bolo di ɲɔgɔn ma barika ka bon cogo min a ka di olu yɛrɛ maa bɛ yen bi n'o tɛ sariya bato Mali k'a ka sariya latimɛ o ko hukumu kɔnɔna na ko nka keba k'u b'a ɲini an ka jamana fɛ kuma ɲɔgɔnya ka don u na ani ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka na sanu bɔ n'olu ye Chinoislakaw ye premier ministre ko o tɛ se ka bɛn maa bɛ yen n'o tɛ sariya bato Mali sariya na boli o kan sabula a kɛ kun ye bɛɛ lajɛlen ka ta Mali ka dabada ma ni maa min b'a fɛ ka sanu bɔ i b'a fɛ ka sanu baara kɛ i ka taa ta Mali ka dabada ma nka min ye sanu bɔyɔrɔ kuntanw ye ka mɔgɔw to ka taa dingɛw tigɛ ka maaw to ka taa maaw ka kɔw kari k'u ka baw kari premier ministre y'a fɔ a ɲɛna k'o tɛ se ka bɛn wa a y'a yira a la fana k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sanuko baaraw kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen yaasa fɔngɔ ɲɔgɔn kɔ ka bɔ ko in na Abdoulaye Maïga ko a ka fɔ Chinois ye u ka taa sariya sira fɛ sariya bɛ min fɔ u ka t'o sira fɛ n'o tɛ yamaruya mun kɛra k'a fɔ ko ka o wuli wa sanubɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a tɛ sariya kɔnɔ a bɛɛ datugura wa gouvernement bɛna minɛn bɛɛ lajɛlen minɛ premier ministre a y'o de fɔ Chinois ka lasigidenso ale ɲɛmaa ɲɛna kalanso min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ mara kama bɔli la sa olu ka kimɛli kɛ n'o y'u ka conseil d'administration ye ta k'o taa ni segin na premier ministre a ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo kalanso in ye baara min kɛ salon ko ani ɲina u y'olu bɛɛ lajɛlen kimɛli kɛ boloda baara minnu b'u bolo sa olu fana sigi sen kan premier ministre y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan sabula nin waati in na baara minnu k'u kalifara u la u ka se ka dɔ sɔrɔ ka fara ka tɛmɛ kɔrɔlen ta kan kɛmɛ sira de la sa a yira k'a fɔ ko baara 32 kɔni tun b'u bolo u sera ka se fo 52 kundama ma salon ko cogo min ɲinan ta o fana tɛmɛn'o o kan min ye kɛmɛ sira de la sa u taara o yɛrɛ sɔrɔ fo 72 la k'a sɔrɔ musaka minnu bɛ d'u ma o dara wuli tuma bon ɲinan premier ministre y'a yira k'a fɔ dɔ bɛna fara u ka musakaw kan cogo min na u k'u jija fana ka wuli ka jɔ kɛ cɛsiri ka kɛ yaasa degun min bɛ nin kalanso ko ninnu na sa u ka se ka sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu ye marabolo baarakɛlaw ye u ka se ka kalan sɔrɔ maa 1500 olu de ɲɔgɔnna kan ka kalan kɛ ne an ka mairelakaw n'an ka marabolo ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo u ka se cogo min na ka mara kama bɔli baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen faamu min ye CFTC ye sa ale ka ɲinan san kɔnɔna na a b'a fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan sabula miliyari 1 n'a kunkanfɛ o de tun bɛ ka di u ma salon na sini ko nka ɲinan ta e ko a n'o sɔrɔ wa k'a sababuya kɛ jamana yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na bi premier ministre y'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u ka dɔ fara baara kan hali bi yaasa min ye ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na keba jamanakuntigi ale ye baara caman sigi sen kan baara minnu bɛ yen bi ni o bɛ tali kɛ maaw dɛmɛ na ka kɛ n'a ka musaka ye a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw ye jamu caman an ka jɛ ka o filɛ kalo 4 tɛmɛnen baara o kan jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ ale tɔgɔ la. L'année 2024 a pris fin sur une note d'espoir. Espoir de voir poursuivre les actions humanitaires au profit des populations vulnérables. Malgré les défis multiformes que la transition a fait face durant l'année qui vient de s'achever, les actions philanthropiques menées dans le cadre des œuvres sociales n'ont pas faibli. Si on jette un regard sur les 3 derniers mois de 2024, on se rend compte qu'ils ont été marqués par des initiatives sociales d'envergure envers les populations les plus vulnérables. Ces actions dédiées à l'amélioration du quotidien et à l'autonomisation des populations ont touché divers aspects de la vie sociale, de l'éducation à la prise en charge des personnes en situation de handicap, en passant par la distribution de vivres pour les plus démunis. Le mois d'octobre a vu un déploiement massif d'aide humanitaire à travers le pays grâce au dynamisme de l'équipe des œuvres sociales.
En collaboration avec les autorités locales, des centaines de tonnes de vivres ont été distribuées dans plusieurs régions, touchant des milliers de familles en situation de précarité. Le président, fidèle à sa vision d'une société plus solidaire, a toujours instruit une distribution juste. Et ces appuis sont destinés uniquement aux personnes démunies. Quand on dit démunies, il s'agit vraiment des femmes seules chargées de famille, et des personnes handicapées en situation difficile et surtout des sinistrés des inondations de cette année. Nous n'avons vraiment pas de mots. En plus des actions humanitaires de l'école de Neketabali dans la région de Kaï. À travers cet appui, le président Goïta a réaffirmé son engagement de redynamiser le secteur de l'éducation en veillant à ce que les enfants, quel que soit leur lieu de résidence, aient accès à une éducation de qualité. L'école de Neketabali, ce sont des salles de classe spacieuses, des équipements pédagogiques modernes et un personnel formé. L'école de Neketabali, construite en Banco depuis des années, était pratiquement dans un état de délabrement total. Les enfants prenaient les cours au même le sol. Les enseignants dispensaient des cours dans des conditions difficiles, ni table-banc, ni chaise. Aujourd'hui, toutes ces difficultés sont devenues les mauvais souvenirs. Encore une fois de plus, la population de Neketabali vous dit merci. Le mois de décembre a été un tournant significatif dans les efforts de soutien aux personnes vivant avec un handicap. À l'occasion de la Journée internationale des personnes vivant avec un handicap, le président a lancé une série d'initiatives pour améliorer les conditions des personnes en situation d'handicap à Bamako et dans les régions, facilitant leur mobilité et leur permettant de participer activement à la vie économique et sociale. Ces motos tricycles spécialement conçus pour répondre aux besoins des personnes vivant avec un handicap ont été distribués dans plusieurs localités du pays. Ce geste a été largement salué. Nous, handicapés du cercle de Sibi, remercions le président de la transition pour ces dons. Mieux, le président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta, a instruit l'équipe des œuvres sociales de ne pas se limiter à la seule date du 3 décembre. Et les dispositions ont été prises par la direction administrative et financière de la présidence. Ces initiatives montrent que l'action publique peut et doit répondre aux besoins urgents des populations tout en ouvrant la voie à des changements durables et inclusifs. Les œuvres sociales ont apporté beaucoup à toute la population malienne de Kaï à Kidal. Et ces œuvres sociales viennent toujours à point nommé. Dès qu'il y a des catastrophes, dès qu'il y a des problèmes, les œuvres sociales sont là. Les mois institutionnalisés, par exemple le mois de la solidarité, les œuvres sociales sont là et accompagnent le département de la santé pendant tout le mois. Tout récemment, on vient de faire, au mois de décembre, la journée des personnes handicapées. Mais le président de la transition a bien voulu faire, pas seulement la journée, mais pendant tout le mois, il a aidé les personnes vivant avec un handicap. Les œuvres sociales, on sait que c'est plus de 400 fourrages, plus de 12 000 kits distribués, plus de 75 ambulances données, et on en passe. Et que les œuvres sociales s'adaptent à toutes les situations. Le chemin reste encore long, mais les pas franchis ces derniers mois sont déjà un symbole d'espoir et de progrès pour tout un peuple. C'est la meilleure des satisfactions, dire aux bénéficiaires aussi que de prendre soin de tout ce que le président de la transition leur donne, parce que la demande est forte au Mali aujourd'hui. Quand eux ils ont la chance d'avoir ces kits scolaires, ces kits alimentaires, c'est de bien les utiliser, que eux aussi ils soient plus solidaires avec ceux qui sont à côté, ceux qui n'en ont pas eu. Nous appelons d'autres Maliens à imiter le président de la transition dans la solidarité.
Il faut bien le souligner, le président de la transition, pour mieux illustrer ses actions philanthropiques, les femmes vivant avec un handicap l'ont surnommé champion de l'inclusion. Cette appellation demeurera car les actions en faveur des plus démunis continuent de plus belle à travers le pays. Ayiwa n'ala sɔnna ma nin bamanankan fana bɛ yen an na tila ka o fana di maaw ma an bɛ taa sisan Keɲeba mara la polisiw ye wulikajɔ kɛ min ye polisilakaw ye minnu bɛ Keɲeba mara kɔnɔna na sa min ye inspecteur commissaire ye o ye commissaire principal Mustafa Kante ale n'a ka dankan Manju Sise olu ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 16 ka taa sa tile 17 ma wulikajɔ min y'a to u sera ka seginama maa 6 k'u bolo da olu ka u ka marabolo ale kɔnɔna na maa 6 minnu minɛlen filɛ nin sa u sɔrɔla wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min y'a to u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'u ka ɲininikɛlaw donna wo misɛnw caman kɔnɔ dugudenw olu fana ka kibaruya sanumanw dilen u ma sa u se baara kɛ n'o ye ka t'u bolo da ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan a yira sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni minɛna sa u si b'a ta san 18 ka taa se san 30 ma u ka wulikajɔ fanba kɛra maa yɔrɔ min na sa o ye tabakotokaw fɛ ye Sandugu Jijan Mayina Min Jema Nyoro di Sahel Dandugu Galeko ale ni Senegal wulikajɔ min kɛra ni polisiw sera k'u bolo da o kan sa o kɛra sɛgɛsɛgɛli ye sɛgɛsɛgɛli min y'a to sa bingalikɛla jugu ninnu ka waleya cɛjugu olu kɔlɔlɔ yera yɔrɔ caman na wulikajɔ in senfɛ pistolet 2 o sɔrɔla u bolo n'o ye PM ye min ye arme automatique n'o tilalen no farafin bolo la o kelen b'u bolo min ye donso marifa ye o fana tun b'u bolo ale ni cartouche caman baden PKM 9 mm o fana tun bɛ ala ka taa se 7 mm ma téléphone portable 26 o de sɔrɔla u bolo ordinateur HP 1 tun b'u bolo min ye moto 3 ye sanu garamu 122 buruburu 79 garamu na sanu na yoru bolo wari fana yoru bolo no o ye sefa wari million 2 ye siganama ninnu kɔni bilara min ye sariya tigilama olu ka bolo kan yaasa sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka to senna cogo min na inspecteur général de police a ye contrôleur général de police Yusuf Kone n'ale police directeur ye a y'a ka cɛdenw fo ni wulikajɔ in na ka kɛɲɛ ni ministre ale ka laɲini ye n'o o ye ministre Dawudi ye ko polisilakaw ko k'u fo Keba an bɛ taa Seko ni Dɔnko ale kɛnɛ kan sisan. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni Dɔnko Mali b'a kɛra anw ta ɲinan kɛra anw saɲɛ. Ministre min bɛ Seko ani Dɔnko kunna n'o o ye Mamu Dafe ka taa fara ministre min bɛ Sanayɛlɛ kalanso kunna olu tun bɛ Kulukorokaw fɛ yen kunungo baabu min tun bɛ senna sa n'o ye faso baro kɛnɛ ye ne ale bɛna sigi an ka marabolo bɛɛ lajɛlen na a dakun fɔlɔ o tun bɛ an ka maaya taabolo kan o de kɛra Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro gouverneur tun bɛ Kulukoro Mama Falew donso dugutigiw kabilatigiw bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka na min ye gouverneur ale salle de conférence k'o fa tewu faso baro kɛnɛ a dakun ɲɛfɔlɔ sa maa minnu tun b'a kumatigiw ye sa o ye Mamadi Keita ye n'ale ngo karamɔgɔ ye Bakɔrɔba Jabate ale dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ka taa fara Burama Sumano kan ani ministre Mamu Dafe danbe ko kuma o tun bɛ kɛnɛ kan ye maaya ka taa se an ka adamadenya kɛcogo bɛɛ lajɛlen ma maaninfinw yɛrɛ bɛ se ka k'u yɛrɛ cogo min na ka kɛ n'u ka siyaw ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ an ka kilisiw min ye an ka baaraw kɛcogo n'an ka maaninfinya doncogo bolo la ba la ka se ka olu ta k'o kɛ ka an maa mago ɲɛ kuma ninnu ye talikɛw la min ye koba minnu b'an bolo fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'olu sigilen no sen kan ka se ka olu da denmisɛnninw tulo kɔrɔ min ye maakɔrɔw ye olu fana bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa cogo maaya ni danbeko la cogo min na Seko ni Dɔnko ka se ka kɛ jɔyɔrɔ ɲuman ye min ye Burama Sumano ye ale kɔni ka baabu ye tali kɛ o la kosɛbɛ nko karamɔgɔ Mamadi Keita ale ye sinsin min kan an yɛrɛ bɛ minnu kɛ an bɛ baara minnu kɛ bi n'olu bɛ ka to ka s'u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira la Bakɔrɔba Jabate ale ye sinsin taabolo a ka se ka lakalan
min ye kalanko a ka don o la ka se ka ba k'a la kosɛbɛ denmisɛnw ka kala kabini u ncinin so u yɛrɛ ye jɔnni ye u bɔra min u ye mun ye jamuw kɔrɔ mun ye tɔgɔw kɔrɔ mun ye tulomasama kɔrɔ mun ye mɔden mamuso ni sinankunya ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔw ko se k'o fɔ denmisɛnw ye yaasa ka kɛ kalansenw ye min bɛ se ka nafa ɲɛ an ye kulukorokaw kɔni ye nisɔndiya sɔrɔ nin ko in na sabula olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baabu in ye fɔlɔ o ye nin ye kalo wɛrɛ ta labɛn bɛ ka kɛ sa kɛba faso baro kɛnɛ a bɛna taa sigi yɔrɔ min na o kɔni ma fɔ kalo wɛrɛ ta min ye nin kalo in yɛrɛ denba ye sa i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o ye Fatumata Kulubali FC ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye ale ni seko ni dɔnko tigilamaa caman kɛba n'Ala sɔnna a ma min ye baabu in ye a fan caman b'an bolo an na tila ka olu di maaw ma u yɛrɛ ka se ka a dɔw lamɛn waati ni a koron kama bi an bɛ a fɔ sa ko min ye seko ni dɔnko an b'ale bulon datuguya minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna sa ale tun bɛ diinɛ ni bato o hukumu kɔnɔna na hiji ta labɛn mun bɛ sen na a taara maison ni haji la ka taa ɲɛda olu kan Ibrahim Jawara ale ye min sɔrɔ la an ka jɛ ka o filɛ. An balima asilamɛw bi tagata doyaba in na n'o bɛnna mars kalo tile 25 ma le 25 mars 2025 an tun bɛ centre islamique la Dr Mahamadu Kone an na kɛnɛ kan ni ka tamaw carton caman tila silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. An balimaw o cérémonie bannen sa ministiri a y'a laɲini k'a fɔ maison de haji ka da ka hijiko 2025 hiji a baara daminɛ a mɛnna fɛn min ye docteur ye docteur bɛ kɛnɛ kan déjà maison de haji la cogoya min na vaccin bɛ kɛ cogo min na jolitaw arajo minnu kan ka kɛ cogoya min na hijiden a ka taa hiji la ka sɔrɔ a ka kɛnɛ a ka bilan bɛɛ ka kɛ an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ o docteur dafalen ɲɔgɔn sɔrɔ maison de haji la baara daminɛna Dr Mahamadu Kone ministiri a tilalen cérémonie na sa a wulila ka taa foli bila dɔgɔtɔrɔ la n'o ye kɛnɛyatigiw ye an balima silamɛw. Bonjour, ça va? Ala k'a dɛmɛ ala ka yɛrɛ k'a la a bɛ baara min na ala ka kɛ ala kuma baara ye ala ka si n'a kɛnɛya d'a ma ka sababu ɲumanw k'a ye k'a muɲu n'a sabali d'a ma ala k'a to anw yɛrɛ minnu b'a ka ɲɛmɔgɔ la an ka se ka aw wasa aw minnu fana ye hijidenw ye ala ka a kɛcogo ɲa aw ma dɔgɔtɔrɔ minnu fana bɛ ka baara kɛ ni kɔnɔnajɛya ye ala k'a si n'a kɛnɛya d'a ka dɛmɛ ala k'a n'a bɛɛ lajɛlen su dara a bɛ baara min na a baara barika ka bon kojugu la an ɲɛ baara an bɛ foli k'a ye inshallah merci beaucoup foli dɔrɔn kono fɛn min ye hiji procédure bɛɛ ye a bɛɛ bɛ kɛ yen nɔ ka cogoya min na hijiden ka se k'a lafiya a tɛ bɔ ka taa fan si an balima silamɛw passeport ko vaccin wo analyse sanguin jolita wo arajo minnu bɛ kɛ kɛr la ani poumon a bɛɛ bɛ kɛ maison de haji kɔnɔ cogoya min na hijiden ka se ka lafiya a ka baara la. ani baara ala ka kɛ baraji ye ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka sini kɛnɛ naba ami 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 naba c'est formidable c'est formidable cette dernière place ils vont commencer depuis ah non c'est ça le traiteur m'a informé très bien ani baraji merci beaucoup. Dr Mahamadu Kone a ye foli ani waliman dɔn k'a ta k'a ɲɛsin dɔgɔtɔrɔw ma u bɛ baara min na cogoya min na hijidenw ka se ka lafiya surtout 2024 u ye baaraba min kɛ Saudiya jamana kan a ye dɔgɔtɔrɔw fo k'u waliman dɔn inshallah ka tila k'a ɲini u fɛ u k'u jija fana 2025 o ka ɲɛ ka tɛmɛ tɛmɛlen kan. Madame ça va? Ani baraji ama ala ka yɛrɛ kan na o ye a bɛ baara min na ala ka baraji d'a ma ko ɲumanw kɛ vraiment c'est juste que na ala kɛ bonjour ça va tout va bien alhamdulillah merci beaucoup inchallah merci à vous merci bonne journée à vous merci bonne chance pour le reste merci beaucoup. Alhamdulillah an balima silamɛw an b'a fɔ aw ye k'a fɔ maison de haji yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise a y'a profité fana fɛn min ye Mali ka hijidenw u ka départ waatiw a ye olu fɔ a n'u ka seginni ka na Mali kɔnɔ inshallah. Saudiya yɛrɛ b'a diyagoya an kan
hijiden o hijeni bitana yi fika aka kaniya la ala be nyini ka do mindo ni bana bala bana in kase ka furake donc vaccination fana ka ke donc vaccination ministre bi wala ka o de la yesisa ka salumuno munun be en pour que kase ka hijiden be santé la ala donc ayu be visiter kelen vaccination fana be ke salmin kono fana abora ka salin fana visiter donc anga hijiden be ambu be vacciner pour que ni bana o bana be ni murawo munun be Saudi ala halna ya soro akana juguya donc o de la vaccin num be bidi hijiden ma parce que hijido bina damine kata hijila mois de mai konana ou va damine ala le 10 mai ala me kalo natain atletan hijidon ba damine kata Saudi ala kata uka hijuke la ube commencer fana ka segi le 12 juin hijidon be damine ka segi kana malla ala ko watu yirana ambe aw foni nga walmando Ibrahim Jawara assalamu alaikum. Bonjour. ni me dan sigi ulada ina tala n'ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 9 sunkalo timɛ ko ɲuman ala k'a da ni bɛɛ lajɛlen ma Lailatul Qadri su ala k'a bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'a wajuru a seli a dugawu ala k'a bɛɛ lajɛlen ko an na fo ka taa se fajiri ale waati ma kɛba k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 9. ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kapi lawale dugu in mi tan de gɛlɛya kuma na cogo cogo an mi jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an mi jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta sidɔn minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔmangolo ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e dugu in maaba dɔ ye. Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'an den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni. Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la dɔgɔ fara kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara ti sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen
i ma ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne ti foyi sara